alliance Kuchala kanu on be Kuchala ka denw de ye yan nɔ an si tɛ dunna ye donc ni anw ka tɔn ye Kuchala yɛrɛ député dɔw tɛmɛna député dɔw bɛ yen olu bɛ ka sigi ka ɲini mais an y'a jateminɛ u ka tɛmɛnen na u ka baara ye mun ye mun caman b'a ka baara kɛ parce que n'i y'a jateminɛ fɛn caman bɛ fɔ an b'a mɛn réseaux sociaux ni téléw de la ko nin vote ni fɛn nin kɛra assemblée kɔnɔna la bon duguden minnu yɛrɛ bɛ yan o tɛ kunnafoniya sɔrɔ a la fo n'an y'a ye réseaux sanfɛ ou bien n'an y'a ye téléw la. Ne tɔgɔ ye Karim Dembele. An ka baara ye menuisier alliance Kucala kanu ba kun ka d'an ye bolola baarakɛla dɔ fana ka ye wasadenw cɛ la wasaden min bɛ ta a caman bɛ yen nɔ an bolola baarakɛlaw an tɔgɔ tɛ fɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala yɛrɛ ba ka di n ye ni Ala ye sanfɛla nɔgɔya n ye bolola baarakɛlaw ani sɛnɛ n bɛ se ka kuma ka olu lafasa cogo min na o de ka di n ye. Hakilina caman b'an na ka ɲɛsin dugudenw ma o caman bɛ yen an ye dɔw yɛrɛ waleya parce que hali n'i ye ɲumanya kelen kɛ kelen a ka se ka débrouiller a ka se ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye i ye dɔ kɛ quoi ne hakili la an ni mɔgɔ caman bɛ yen an sera ka sira yir'u la u sera ka u débrouiller yɛrɛ u sera ka fɛn dɔw kɛ bon n'an sera bulon kɔnɔna la fana an b'a dɔn fana sira fana bɛ dayɛlɛ a ye ka tɛmɛ sisan an bɛ niveau mun kan parce que i b'a sɔrɔ an ni bailleurs bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ se ka na n'olu ye k'olu la nati o n'u bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bon an yɛrɛ fana ka kulu kɔnɔna la dɔw b'a la honorable Sidibe Umar Sidibe ale b'a la ale ye formation kɛ pavé kan et puis an ka laɲini san 5 kɔnɔ n'o ye danaya d'an kan san o san carré 15 an k'o da pavé la bon ale ye formation min kɛ o ye ka ɲaman dilan de k'a kɛ pavé donc ɲaman ne bolo ɲaman bɛ se ka fɛn Kucala yɛrɛ an bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲaman na donc o kun y'an ka laɲini n'Ala sɔnna. Bɛɛ b'a kalama Kucala bɛ niveau min na bi ani région ka kan wagati tɛmɛnen dɔ la an ye taama dɔ kɛ région ko la mais Kucala élu minnu bɛ yen k'a daminɛ maire lakaw la fo ka taa se députéw ma an wuli an sera o bɛɛ ma k'o kuma ɲɔgɔnya pour que Kucala bɛ se ka kɛ région ye bon ala ni tiɲɛ na o m'an jigi fa. Sariya yɛrɛ bɛ voté mun na a bɛ voté de pour que mɔgɔw ka se ka lafiya dugudenw ka lafiya bon fɛn fɛn bɛ dugudenw la lafiya an bɛna n'o sira de ye n'an y'o sababu sɔrɔ an bɛna n'o sababu de ye fana. Bon sisan an ni jeunesse fana an ni jeunesse bɛ ɲɔgɔn kan fɔ an yɛrɛ bɛ jeunesse kɔnɔna la an bɛ jeunesse ka préoccupation dɔn mɔgɔw ni fɛn minnu bɛ yen baarako kun kan ni fɛn wɛrɛw kan an ni jeunesse bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ bon minnu bɛ yen an yɛrɛ o caman ye cɛkɔrɔba ye jeunesse la n'i y'a jateminɛ an ka fɛn na an mɔgɔ minnu kɛlen don ka bɔ an bɛɛ ye jeunes de ye presque an bɛɛ ye jeunes de ye donc an bɛ jeunesse ka degun dɔn an bɛ jeunesse ka fɛnw ɲɛdɔn cɛkɔrɔbaw tɛ se ka an ka degun dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan an bɛ fɛ jeunesse fana k'a ka danaya d'an kan u ka degun ye mun ye déjà an b'a dɔn an n'u bɛ se ka jɔ ka fɛn dɔ fɔ o ni cɛkɔrɔba min tɛna se ka jɔ k'o fɔ. Ni Kucala kɛla région ye a nafan bɛ dugu kan ou bien a nafan tɛ dugu kan munna u banna k'a défend a k'a défend bon tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ de dusu don n kɔnɔ n b'a ɲini ka kɛ wasaden ye ni n kɛla wasaden ye n b'a lu n b'a défend pour que Kucala ka ɲɛtaga a ka se ka kɛ. donc an ka laɲini de sisan n'anw taara ni Kucala ka danaya d'an kan n'an sera bulon kɔnɔna la an yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn caman kɛ o kɔnɔna la an bɛ fɛ ka bureau dɔ lanati Kucala k'a sigi fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ sariya bulon kɔnɔna la a bɛ ɲɛfɔ o ye o bureau kɔnɔ mɔgɔw ye olu bɛ yala k'a fɔ Kucalakaw ye nin de bɛ yen bɛɛ k'i sigi a kan parce que mɔgɔ caman bɛ taa bulon kɔnɔna la ni sariya fɛn na 100% hali ni 51% ye sariya voté o de bɛ ta mais hali n'an seko ma kɛ a dɔw la n'an y'a ɲɛfɔ population yɛrɛ bɛ se k'u ka fɛnw ta an mɛn. Ne tɔgɔ ye madame Ouedraogo Fatumata Jara. Kucala ka welewelekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin malidenw ni Kucalakadenw bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ u ka taga kalata sɛbɛnw ta u ka bɔ u ka voté anw ye donc ne o ye APR ani ni Sunuma ye minnu kɛlen don ka alliance kɛ parti fila donc ne bɛ fɛ u ka bɔ ka taa voté an ye o de ka d'an ye kosɛbɛ n bɛ welewelekan nin bila u ma bɛɛ ka bɔ ka taga kalata sɛbɛn ta yanni voté don cɛ voilà bɛɛ ka bɔ ka voté fana.